Nga foli bɛ aw ye, nga foli bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye. N bɛ dugawu kɛ sunkalo min bantɔ filɛ nin ye, Ala ka timɛ ko ɲuman di jamana in bɛɛ ma. Bato minnu kɛra kɔnɔ, Ala k'a bɛɛ jaabi. Sɛmɛya min filɛ senna, Ala k'a fori ko ɲɛ. Mali président a ye layidu de ta jamanadenw ye k'a fɔ ale n'a ka gouvernement n'u bɛ baara kɛ, u b'a kɛ tilennenya ani jɛlenya kɔnɔ. O layidu min taara sanfɛ kalanyɔrɔ ta, o de ye nin ye, n'o bɛ se ka waleya cogo min na. Bourse bɛ se ka di jɛlenya kɔnɔ cogo jumɛn? Fɛn damadɔ bɛ yen, sira damadɔ bɛ yen fo an ka tɛmɛ o fɛ. A fɔlɔ ye min ye, kunnafoni fɛn fɛn bɛ a la, maliden bɛɛ ka o sɔrɔ. A filanan ye min ye, a bɛ di ni dalilu minnu ye, bɛɛ lajɛlen ka se ka o dɔn. A sabanan ye min ye, yamaruya ka di kalanden kelen kelen bɛɛ ma, ni min y'a ye ko fɛn donna a la, min ni fɔlen tɛ kelen ye, min ni tilennenya ni jɛlenya tɛ kelen ye, o ka se ka wuli ka se a seyɔrɔ la, ani a ka yamaruya a k'a fɔ a fɔyɔrɔ bɛɛ la. Kɔrɔlen ni bourse ko sera, a bɛ taa fɔ Radio Mali de la ORTM avisé communiqué la. O ye sariya sira ye, nka bi bi in na o tɛ bɔli kɛ. Kunnafoni yɛrɛ ka kan ka di minnu ma, n'o ye denmisɛnninw ye, olu ka avisé communiqué lamɛnni man ca. Olu bɛ yɔrɔ jumɛn bi? A bɛ fɔ min ma internet et réseaux sociaux. An bɛ na kunnafoni fɛn fɛn b'a la, an bɛ n'a bila réseaux sociaux ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Radio privé fana bɛ yen bi, kɛlen bɛ ka jamana lamini, an bɛ kibaruya bila radio privé kan. Foroba journal bɛ yen n'o ye l'essor ye, journaux privés bɛ yen, an bɛ kibaruya bila nin bɛɛ lajɛlen kan. Fɛn o fɛn b'a la, k'a bila nin bɛɛ kan, bɛɛ k'a dɔn ko min don, bɛɛ ka se ka a sariya, ani bɛɛ ka se k'a fɔ a fɔra cogo min na, a ma kɛ ten. Kunnafoni filanan ye mun ye n'a bila yɔrɔ dɔnna ka ban? Bourse yɛrɛ joli bɛ ɲina? Jamana jumɛn ni jamana jumɛn ye bourse di? K'a hakɛ dɔn k'a fɔ kelen ka na a jɛ. A sabanan ye mun ye jɛlenya kɔnɔ? Bourse kelen tɛ ta ka kɛrɛnkɛrɛn, duguduguma t'a la. Fɛn tɛ to ministre bolo, fɛn tɛ to gouvernement bolo, fɛn tɛ to premier ministre bolo, fɛn tɛ to président de la république bolo, k'u b'a di u limanaw ma, wali u balimaw, wali u teriw. Bourse bɛɛ bi di min na a ka kan kɛnɛ kan. Dogo t'a la, sɔnkɔnɔ t'a la, dogodogo ko t'a la, duguduguma t'a la. Ni o banna tuma min, écoleden kelen fɛn fɛn bɛ yen ni min ni bourse ka kan, i tɔgɔ de bɛ sɛbɛn, k'i ka kalanso sɛbɛn, i ye moyen min sɔrɔ ka o sɛbɛn, k'a bɛɛ bila cogo bɛ ye min fɔ sisan. Ni maa sɔrɔ la min b'a fɔ a dira nin ma, k'a sɔrɔ ne ye o dan, i yamaralen don, fɔcogo fɛn fɛn ka di ye, i k'a fɔ ten. Anw fana wajibalen don, i ni min ka kan, o ka di ma. I ta minɛ na k'a di min ma, k'a minɛ o la, k'o lasaki i ma. A laban ye mun ye jɛlenya kɔnɔ? Nin bourse ko in dɔrɔmɛ kelen tɛ sara a la. Maa mana wuli ka se maa wɛrɛ ma, n'i ye nin wari hakɛ di ne ma, i den bɛ bourse sɔrɔ nkalon. Dɔrɔmɛ kelen tɛ sara a la. N'i bɛ bourse ɲini, i bɛ demande min kɛ, laɲini min kɛ k'a ci, timbre bi tara o la 40. N'a bɔra o timbre la, dɔrɔmɛ kelen, a ti sara fangaso la, a ti sara maa ye, an ma maa bila ci la, wa maa bɛ n'a f'i ye n'i ye wari d'a ma, i k'a dɔn reçu t'a la. N'i nana se an ma sini wali sinikɛnɛ k'a fɔ karisa masina sera ne ma, k'a fɔ n ka wari k'a bourse d'i ma, nin kuma in fɔlen kɔfɛ, i k'a dɔn i ka wari ta k'a fili tasuma de la, i ka wari tiɲɛ. Donc k'a fɔ a bɛ kɛ jɛlenya kan, ni kunnafoni damadɔ tun bɛ yen, an bɛ fɛ ka o di mɔgɔw ma.
kunnafoni caman bɛ di fɛn caman bɛ fɔ nka waleya cogo la a tɛ kɛ ten fɛɛrɛ jumɛn ni dabali jumɛn tigɛlen don aw fɛ min bɛ se ka mɔgɔw da la k'a fɔ tiɲɛna ɲinan burusi ko walima burusi ko daminɛ kura in na ko namara foyi tɛna se ka k'a la. kuma bɛ yen nka a ka dɔn ko a dira tilennenya ni jɛlenya kan namara ma y'a la fo k'a sɔrɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ bɛɛ ye o dɔn o kuma min b'a kɔnɔ an bɛ o bɛɛ de fɔ sisan burusi a sifa ye 3 de ye mali bɛ burusi di minnu ma olu ka kalan kɛ mali kɔnɔ burusi dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma burusi d'excellence burusi dɔ bɛ yen mali jamana teri minnu bɛ yen n'u bɛ burusi d'a ma an ka denmisɛnninw ka taa kalan u fɛ yen o burusiw ye hakɛ joli ye jɔn n'a ka kan dicogo jumɛn b'a la mali bɛ burusi minnu di o tɛ bi kuma ye an bɛna na se o ma masala wɛrɛ la munna o dili ma daminɛ fɔlɔ nka n bɛ min fɔ o la dɔrɔn o burusi la gouvernement bi miliyari 20 de don a la san o san vraiment bourse ani trousseau n'a bɛ di fana min ye kalan kɛ ni min ye i si ye joli ye i bɛna kalan masina jumɛn kɛ o bɛɛ de bɛ ye a kɔnɔ bourse filanan ye jumɛn ye a bɛ fɔ o ma ko bourse d'excellence munna da bɛ se o ma bi o dili daminɛna bourse minnu fana bɛ di an ka jamanaw ma o dili daminɛna ni n ko a daminɛna a ɲinini de daminɛna minnu b'a fɛ sisan u bɛ se k'a ɲini daminɛ n bɛna kunnafoni di o de kan bourse d'excellence ni ye excellence yɛrɛ kɔrɔta tubabukan na o kɔrɔ ko fɛn min bi a bɛɛ sanfɛ o tuma an ka ekɔliden minnu ye bɛɛ dan sodansow o bɛ di olu de ma n'i b'o sɔrɔ sariya damadɔ de b'a la f'i ka tɛmɛ o fɛ a fɔlɔ ye min ye i si kana tɛmɛ san 21 kan a filanan lycée kɔnɔ 10e na 11e na 12e na n'u b'a fɔ o ma terminal i kana jigin 14 de moyenne jukɔrɔ 20 sarada la i kana jigin 14 jukɔrɔ o kalanso 3 bɛɛ la o kalanso 3 bɛɛ la ni jiginn'o 14 jukɔrɔ hali siɲɛ 1 e sen bɔra o la a sabanan ye min ye bac la fo a ka fɔ k'i ye mention bien sɔrɔ i ka baara ɲɛna a dafara o kɔrɔ ko di n'o y'a sɔrɔ lycée kɔnɔ nin kilasi 3 la i ye hali 16 de sɔrɔ 20 sarada la ko bac la a fɔra ko dɔ n'i ka baara jɛ o ye latigɛw ye o bɛ se ka kɛ e sen bɔra a la donc nin kuma fila in n ye kelen sɔrɔ n ma kelen sɔrɔ tɛ dɛ n y'a fila sɔrɔ o de la e sen bɛ y'a la ni o kɛra sa an y'o baara lajɛ ka ban mali kɔnɔ denmisɛnnin ninnu u maa 73 de ye o sɔrɔ kelen bɛ yen o ta a bɛ i n'a fɔ o jalatigɛra ka ban ale kelen de ye mention très bien sɔrɔ a ɲɛna kosɛbɛ maa 72 ni maa 2 a fɔra k'olu ta ɲɛna sisan olu de bɛna concours kɛ n'olu ye concours kɛ sa bourse ye bourse 15 ye 15 bɛ tɔmɔ olu la o bourse 15 in na faransi ye 5 di mali ma teriya la an ka jɛ kɔnɔ an ka teriya kɔnɔ gouvernement tɔgɔ la n bɛ faransi fɔ a bourse tɔntan mali de ye o di sisan n'u bɛna concours kɛ concours in fana corriger cogo de b'a la inspecteurs généraux olu de bɛna corriger fila tu bɔ ɲɔgɔn kalama maa tɔgɔ t'i ka sɛbɛn kan ni o fila sɛgɛsɛgɛli nana ni danfara yera u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ wele u b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ kalanden ni min ka kan o bɛ d'a ma
n'o kɛra ni maa 73 in na 15 bi ta a tɔ min bɛ sa n'a ka di u ye parce que bourse ko in bɛɛ ye diyaɲɛ ko de ye u b'a ɲini jamana an teri jamanaw ye bourse minnu d'a ma n'u bɛ taa o la bourse kalan bolofara bɛɛ tɛ bolofara ni bolofara minnu bɛ yen olu fɔlen don denmisɛnnin ninnu yɛrɛ u b'a bɛɛ dɔn bolofara min n'o sen b'a la ani bolofara min sen t'a la bourse sabanan min b'an bolo sisan o ye Mali teriw ye bourse minnu di o ye bourse 250 ani 51 52 tɛ dɛ 51 kelen ma kɛnɛkɛnɛ ka bila mun ta ka ye k'a k'a sago ye an teri jamana dɔ bɛ yen Cuba ale fana ye bourse 2 di nka ale ka bourse bi di joona kabi san camancɛ la a ye bourse bila ka na a laɲinina école den minnu b'a fɛ ka taa kalan kɛ Cuba olu fana kana demande kɛ nka olu tun bɛ dɔgɔtɔrɔ 2 de ɲini o dɔgɔtɔrɔ 2 fana dɔgɔtɔrɔ kalan min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'o de fɔ parce que dɔgɔtɔrɔ kalan sira ka ca maa 2 de sɔrɔla min ye laɲini kɛ k'olu bɛ fɛ ka taa olu tɔgɔ dira Cuba ambassade ma u jɛnna n'a ye o 2 fana fo n k'o fara fɔlen ninnu kan ka se ka kuma dafa 251 in na Algérie o ye 140 di Maroc o ye 100 di Tunisie o ye 11 di n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o de bɛ 251 ma o 251 jɔn ni jɔn bɛ se ka na o ɲini minnu ye bac kɛ k'a sɔrɔ ɲina olu de bɛ se k'a ɲini i si o kana tɛmɛ 23 kan n ye fɔlɔ min fɔ o ye san 21 n'i ye san 23 ye a k'a sɔrɔ bac la Maroc Algérie i ye mention assez bien sɔrɔ assez bien i y'o sɔrɔ wali i ye bien sɔrɔ wali i ye très bien sɔrɔ nka assez bien kɔni tɛ se ka jogo o jukɔrɔ o kɔrɔ ko di maa ye passable de sɔrɔ bac la jamana minnu y'a dɛmɛ bourse ko la u ko an kana o mɔgɔ ci u ma anw ma u bɔ a la dɛ minnu ye bourse di an ma olu de ko ni maa min ma mention a bien bien très bien excellent sɔrɔ olu tɛ sɔn i la i ka taa kalan kɛ olu fɛ yen naaninan olu de b'a fɔ an mago bɛ karisa ni karisa la nin kalan sifa ni nin kalan sifa in na n'i sera o bɛɛ kɔnɔ e sen b'i ye nin bourse ko in na min ye Tunisie ta ye sa olu ko f'i ka mention bien de sɔrɔ sisan ni minnu bɛ nin kulu kɔnɔ olu de bɛ laɲini kɛ k'a fɔ ne bɛ fɛ ka bourse ɲini ka taa nin jamana in na u b'u kan bɔ a nɔfɛ n'olu y'u kan bɔ a nɔfɛ an bɛ u ta ka u classer n'a kɛra min ye fɔlɔ ye min ye filanan ye min ye sabanan ye fo ka taa bourse 251 in ban maa dɔw ko an ma dɔw bɛ taa u ka dossier bila u bɛ t'u ka ɲinini kɛ nka u tɔgɔ tɛ y'a la u ka dossier tɛ ye a la an ko ni maa ye dossier bila i ka n'i kɔ don ni sɛbɛn ma d'i ma k'a f'i ye dossier bila o sɛbɛn in fana i ka o mara n'a fɔra don min na k'i ma dossier bila n'i y'o sɛbɛn bɔ ka o di a bɛ dɔn k'i ye dossier bila i ni min ka kan o bɛ yira i la nka an filɛ ka nin baara min fɔ tan jɔn ni jɔn ka bɛnkan don fɔlɔ n y'a yira k'a fɔ président de ye nin sira jira gouvernement ye nin sira ta ministère yɛrɛ kɔnɔ yan k'a ta ministre la ani maa bolo bɛ nin baara la bɛɛ bɛnna nin de kan k'a fɔ an k'a kɛ tan mun na jamana ka lafiya bɛ nin de la anw yɛrɛ ka lafiya bɛ nin de la jamana ka tɔgɔdiya bɛ nin de la wa ni baara kɛra tan
ka an ka ekɔliden minnu bi tɔw sanfɛ k'olu ta ka taa n'u ye an dɛmɛbaaw fɛ yen olu fana bi se ka farinya san wɛrɛ kɔ ni ala y'o jara n na ka bourse d'an ma min ka ca ni nin ye o de bɛ se ka kɛ an fana bɛ denmisɛnninw dɛmɛ nka nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ girinna bi bourse kan ka taa kɔfɛ mun na parce que kalan min bɛ kɛ an fɛ yan o de ma bɔli kɛ an ka laɲini ye mun ye san nataw kɔnɔ ni ala jɛna n'a ye mɔgɔw bɛ taa kalan min ɲini kɔfɛ anw ka kalan kɛ Mali la yan ka kalan di Mali la yan min b'o si bɔ wali n'o bɛ tɛmɛ o kan a ka kɛ an ka ekɔliden minnu ye danni kɛ olu ka kalan kɛ yan kalan kɛcogo la min ka bon ni u bɛ taa ɲini yɔrɔ min na nka o ye kuma wɛrɛ ye n'o fana don sera an da bɛ so jamana fɛn o fɛn an dɛmɛ nin ko in na u ye teriya de yira an na an fana bɛ u fo u y'a ɲini an fɛ an k'a kɛ cogo min na an bɛ o de sira kan u yɛrɛ y'a ɲini an fana jɛna n'a ye u bɛ kulu bila ka na baara in lajɛ kɛcogo lajɛ an fɛ an k'o ma o yɛrɛ de ka di anw ye mɛ n bɛ segin a kan o bɛɛ kun ye mun ye min ye 100 di ɲina ni baara kɛcogo ɲɛna lala u bɛna 200 di san wɛrɛ min ma fɛn di ɲina n'o y'a kɛcogo ɲuman ye o fana bɛna dusu sɔrɔ ka ŋaniya ta ka dɔ di an bɛ fɛ ka ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni ala ye denmisɛnnin minnu garisigɛ la u ka dɔn n'olu taara olu ye jamana de jɔnjɔnw ye u ka se ka jamana kunna wolo minnu m'a sɔrɔ an bɛ layidu ta u ye kalan Mali kɔnɔ ni ala jɛna n'a ye a bɛna kɛ a kɛcogo ɲuman ma a bɛna kɛ a kɛcogo ɲuman ma nka o ye gouvernement ka baara ye o ye lakɔlikaramɔgɔw ka baara ye o ye syndicats ka baara ye o ye ekɔlidenw fana ka cɛsiri ye fɛn fɛn bɛ se ka na ni o ye anw fana bɛ n'o baara kɛ o de y'an sigi kun ye yan nɔ halisa k'aw fo a ka ɲininkali la ka lamɛnbaaw fo ka tulomajɔ la hakɛto b'a ka sallallahu alaihi wasallam